ne kira kansoli nafa fɔ e ye wallahi kitabu kɔnɔ tɛ dɛ dide lajɛta mawuli dide bi jala feere du o ka kunna a bɛ tɔmɔnɔ dun o ka kumu a bɛ lemurukumuni dun o ka kumu a bɛ sifara dun si ka basi mana jiri kunnama dama dide b'a bɛɛ dun a bɛɛ dunnen kɔfɛ dide bɛ sɔrɔ k'a fɔ ala ma ko an dilara saw ala b'a fɔ aw mago bɛ mun na ko an b'a fɛ ka di nɔnɔ ja k'a ja ka tɛmɛ sukaro kana k'a la nka a ka di ka tɛmɛ o kan ala b'a f'u ye ko a bɛ muhamadu dɔn wa u b'a fɔ ko an y'a tɔgɔ mɛn e kanubaga don ala b'a f'u ye ala kira kosɔn aw bɛ ka sɔli siɲɛ kelen kɛ n b'aw ka di nɔnɔ ja sisan ni dide ye sɔli kɛ di nɔnɔ bɛ sɔrɔ ka bɔ o la sɔli ka di sɔli man di n'i ye di da i da i b'a dɔn k'a fɔ di ka di i m'a ye ni ko min jara mɔgɔ min da la n'a tɛ bɔ ye u b'a fɔ k'a kɛra fali ka di dun ye i tɛ tigɛ a la fiyewu fɔ ni fali ye di dun don o don ni fali ye di dun a bɛ sa o yɔrɔ la a tɛ taa fiyewu tari m'a faamu de o kumana kira kan sɔli ko nafa min b'a la ne bɛnkɛ dɔ ko tɛ sufi ayi ni ko ale ka dugawu kɛ dɔrɔn ale bɛ fɔlɔ ka fadenya daga de an ko sufi ni m'a dabila ala laban mina dimi kɔrɔ dɛ n ko ala fana de y'a da nka a ye sababu bila a bɛ wuli ka bɔ min na n'i y'a sɛbɛn 41 Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-mawsuf bil karam wal jud ni tan b'i bolo i b'a kelen kelen ni sɛbɛn mangoro bulu 41 kan mangoro bulu den 41 i b'a sɛbɛn o kan kɔnɔ dɔ bɛ yen ko nanagaleni i b'a dɔn kɔni ale sigi man di dugu ma ko i b'i mɛn n'i m'a ye dugu ma dɛ ale ko depuis kira bɔra dugu ma ko ale tɛ sigi a kan bilen mana n'a bɛ ji min n'i taara badaw la a bɛ to k'i kɛru ka yɛlɛ ten a bɛ ji fɔri ka yɛlɛ e k'o nanagaleni ɲaga ɲini kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲaga b'ale ɲaga la hali mɔgɔw ka fani mɔrɔsɔ o b'a la e k'o ɲaga dɔ ɲini k'o ni mangoro bulu in furu ni ɲɔgɔn bɛɛ tɛ barakandi dɔ k'a la n karamɔgɔ a wusula wusu i ka sɔrɔ ka bɔ ayi n'a ala ye dɛrɛ o kumana kira kan sɔli ma diden banakɔtaga diya k'o kɛ den nɔnɔ ye wa fo ala yɛrɛ ko a ma ko bana fura b'a la kira kan sɔli m'o kɛ yan mɛ munna o kira kan sɔli min sera ka diden banakɔtaga timiya munna o ti e ka jago timiya de ye ale kelen min filɛ sadiri a sɛbɛ i ka zabanbulu k'a la a tɛ sɛbɛn zabanbulu k'aw la dɛ i b'a sɛbɛn k'a foroki i bɛ zabanbulu k'a la n'i ye zabanbulu k'a la safinɛ labɛn n'a ye muso cɛjugu ko tɛ bilen ngɔ ou bien muso sama danze o ye cɛjuguya k'a ye a safinɛ labɛn k'a d'a ma n'a y'a ko sa ti yɛlɛma a bɛ furu bili kɛra mɔgɔjugu nin faamu de wa ala ka limaniya d'a ma ko nafa min bɛ kira kan sɔli la ko an bɛna kuma o kan dɔw bɛ direct la sa Amérique dɔw yɛrɛ b'a la France non ka da Alahu taala ka kuma kan inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima a ko ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli kɛ alakira Muhamadu kan aw minnu lemaniyanen don a ye sɔli kɛ alakira Muhamadu kan a ka nɛɛmɛ ɲini a kan a ka kisi ɲini a kan kisi cogo ɲuman na e y'a faamu wa